Aseki Badara Ali Sangare a ka nin waajuli belebele in kɔfɛ Duguninkɔrɔ Falakungo, i k'a dɔn k'a fɔ an ka lakalita ɲinina minnu tun bɛ kɛnɛ kan, olu gɛrɛla la ka ɲininkali dɔw sɛmɛ a la. An karamɔgɔ belebele Aseki Badara Ali Sangare a ye jaabi mun di kɛnɛ in kan, an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Kɛlaw ani lamɛnnikɛlaw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn. Bi bɛnna le 27 deuxième mois, l'année 2021. An ɲɛ bɛ an karamɔgɔ Sɛki Ali Badara Sangare, a bɛ Banunkɔ dugu la min tɔgɔ ye Duguninkɔrɔ Kilakunba, Falakungo. Bi su in na, an ye karamɔgɔ sɔrɔ yen, ɲininkali damadɔ b'an bolo, olu tɛnku Ali Badara Sangare la. Yanni an ka don an ka ɲininkaliw kɔnɔ, an bɛ micro di karamɔgɔ ma, a ka foli kɛ jama na. Karamɔgɔ, i salamu aleykum. Walekum salam wa rahmatulahi wa barakatuhu. N bɛ fɔlɔ, n bɛ Ala fo, n bɛ Ala barikada, n bɛ Ala waleɲuman dɔn, ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ a k'o kɛ danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan min ye kira ye sallallahu taala wa sallam. Nin kɛnɛ in kan, n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo, Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ, mɔgɔ minnu ɲɛ b'an na jamana 200 ni kɔ, an ka foli b'u ye. Arajo minnu fana bɛ ka kasɛtiw tɛmɛ, an b'u fo. Nabaga cɛmanw ni musomanw, an b'u bɛɛ don kiramantonya na. O kɔfɛ, an bɛ dugu min na yan, Duguninkɔrɔ Falakungo, an bɛ dugutigilakaw fo, ka alimamilakaw fo, ka bɛnkɛ bɛɛ lajɛlen fo ani bɛnbaw bɛɛ ani dɔgɔninw ni kɔrɔw, k'u bɛɛ fo. Karamɔgɔ minnu fana bɛ yan, an b'u fo ka dugawu k'u ye k'a ɲini u fɛ. Ala sago i sago. Sago tigi ye Ala ye. Ee karamɔgɔ, foli kɔfɛ, ɲininkali fɔlɔ min bɛ an bolo k'o tɛnku i la, o de ye, karamɔgɔ, i ka bi waajulu min tun bɛ ka kɛ sisan, waajulu in tun bɛ mun kan? An b'a fɛ k'o dɔn. Alhamdulillah, n b'i fo. An ye laseli min kɛ sisan, nin y'an ka waajuli filanan de ye Falakungo yan. Su in na ta in, an y'a kɛ fɛn caman kan, nka ala fanba, an y'a daminɛ min na fɔlɔ, o ye an y'a yira de silamɛya ye baara ye, kuma tɛ. Nɔ minnu tigɛra an fɛ, an y'o yira mɔgɔw la. Gɛlɛya minnu fana b'an kan, k'o kun kɔri, ka tila ka faamaw wele ka na laadiriya la, ka tila ka foli ɲɛsin dugudenw ni jamanaden bɛɛ ma, ka tila ka adamadenya yɛrɛ wele ka na jogo ɲumanya la, ka na bɛn la, ka na kelenya la, ka na laadiriya la. Nafa minnu bɛ laadiriya la ani nafa minnu bɛ tilennenya la, k'olu lakali. O kɔnɔ, an fana ye sira fara an ka jamana actualité min bɛ sen na, jɛnɛya min bɛ sen na anw fɛ ji jukɔrɔ yan, musow ka cɛ janfa ani cɛw ka muso janfa ani dutigiw ka duden janfa ani dudenw ka maabonyabaliya, an fana y'an da se o ma. Mun bɛ na n'o ye? O tuma, bi waajuli a ma boli pied kelen foyi kan. Waati dɔgɔya de kosɔn, an ye pieds de lamaga. O kɔfɛ, an sɔrɔla ka na sisan, silamɛya yɛrɛ ka laɲini ye mun ye? Ala dɔnni kɔfɛ, k'i jogo ɲɛ, ka tiɲɛ fɔ, ka tiɲɛ kɛ, ka mɔgɔw wele ka na tiɲɛ ma, ka sabali, ka yafa, ka yira mɔgɔw la ko silamɛya ye nin de ye. N ye n to o kɔnɔ, n tilala ka Haut Conseil islamique yɛrɛ ɲɛfɔ, Mali ta in, o nakun ye mun ye, groupement leader spirituel nakun ye mun ye, n y'o ɲɛfɔ. N fana ye bonyamasegin ɲɛsin n ka seyidi ma, n'o ye Sharif Usumani Madani Hayidara ye. Waajuli bolila min kan, nin y'a kuma kumabaw ye. Ala sago i sago. Sago tigi ye Ala ye. Karamɔgɔ, faamu sɔrɔla o la. Olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen kɔfɛ, i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ o ɲɛfɔli la bi waajuli kɔnɔ? Bon, an ka bi waajuli, an ye gɛlɛya min sɔrɔ, o fɔlɔ ye sigilanko gɛlɛya de b'an na yan, tiɲɛ yɛrɛ la. A filanan, yeelenko gɛlɛya. Dugu o dugu, ni yeelen sɔrɔla waajulikɛyɔrɔ la ka ne kɛ ka bɛɛ ɲɛda ye, an ka ɲɔgɔn ɲɛda ye, o waajuli ka di diɲɛ waajuli bɛɛ ye. Sinon waajuli jara, nka ni yeelen kun bɔra Ko ni ɲɛ bɛ adamadenw ɲɛda la koɲuman, o ka di a bɛɛ ye. An ka kɛnɛ dibi b'a la, an ka kɛnɛ sigilanko gɛlɛya bɛ, parce que caméramanw bɛ kan ka a ta jamana 200 ni kɔ de ɲɛ b'an na ko mun bɛ yan. Bon, an ti fɛ olu ka an sigilen ye maɲumanko sigi la, an bɛ fɛ olu k'an ka mɔgɔw sigilen sigicogo ɲuman. Mais waajulikɛyɔrɔ dɛbɛ, o valeur banna, o mɛnna, parce que n'i sigira dɛbɛ kan, i ti karamɔgɔ ye, i ni mɔgɔ bɛ le i ka karamɔgɔ ye. O tuma dɛbɛtigi dun n tɛ se ka taa chaise tigi kɔfɛ k'a bɛ yeli kɛ. Chaise tigi dun fana tɛ sɔn dɛbɛtigi ka bila ale ɲɛ, sabu n'o kɛra fana, image tigi mana na, i bɛ mɔgɔw sigilen dɛbɛ kan sigicogo jugu bɛɛ jango cɛw sigicogo bɛ se ka fisaya dɔɔnin dɛbɛ kan ni musow ta ye. O tuma sigilanko gɛlɛya bɛ yan ani yeelenko gɛlɛya ka tuguni. An ka baffle dɔ jɛnina yan su in na, o bɛɛ ye baarakɛminɛ ko gɛlɛya dɔɔnin ye. O gɛlɛya minnu y'an sɔrɔ dɔrɔn, o y'olu ye. N'o tɛ, wajuli gɛlɛya tɛ ban, nka kɛnɛ in ka yan yɔrɔnin min kɛ bɛ ka an sɛgɛn dɔɔnin, o de ye nin ye. Ala sago i sago. Sago tigi ye Ala ye. Karamɔgɔ, faamu sɔrɔ o la. O tɛmɛnen kɔfɛ, an y'i ka wajuliw kumaw jateminɛ, a kuma gɛlɛman ka ca kosɛbɛ. Mun de la e bɛ kuma gɛlɛmanw fɔ i ka wajuli kɔnɔ, karamɔgɔ tɔw tɛ se ka min fɔ? An b'a fɛ k'o dɔn. Ala k'an bɛ sababu ma. Bon, ɲininkali nin jaabi yɛrɛ bɛ wajuli kɔnɔ, nka n bɛ a jaabi. Nka a jaabi ye min ye, fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, karamɔgɔ bɛɛ kan ka kuma gɛlɛnman fɔ. N'i m'o fɔ, i tɛ tiɲɛ fɔ, sabu bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ ka gɛlɛn. Fɛn gɛlɛman yɛrɛ tɔgɔ de ko tiɲɛ. O de la, cɛ dɔ bɛ yen, muso fila tun b'a bolo, karamɔgɔ don, a mori, i ka faamu, mori cɛ ma se ka tile fiyewu. A na o na, a bɛ na ni dibisogo ye manani kɔnɔ ka don ne muso dɔ fɛ yen. Kalandenw de ko a ma ko an karamɔgɔ, ko dibisogo bɛ ka don ne fɛ yen don o don, k'o tɛ kolo, o tɛ kolo kan dɛ. Karamɔgɔ y'i jɔ ko ee, ko kɔrɛ bɛ kolo dɔn, ko kolo ka gɛlɛn koyi, ko kolo gɛlɛya kama k'alisa tigiw jigi bolo jigi bɔ kolo kan. Mais cɛ tɛ silamɛ, nka a ye tiɲɛ fɔ. N'i y'a mɛn ko tasa da, o tasa gɛlɛma yɔrɔ ye gɔn tɛgɛ, o jalen don dɛ. Ko cɛ ye min fɔ ko nin ye 12 ye, wa dafalen ye. O tuma tiɲɛ yɛrɛ de ka gɛlɛn, wa silamɛya ka gɛlɛn, wa jogo fɔli ka gɛlɛn, wa mɔgɔw jogo fɔli ka gɛlɛn. Bon, n'i y'a fɔ, n'i ma se k'o gɛlɛma de fɔ, i ye nkalon de tigɛ. Nka min bɛ se ka mɔgɔ kɛ k'a gɛlɛma kalan ka tila k'a fɔ fɛn kelen, o ye baara dɔrɔn ye, k'i jɔ i yɛrɛ la. Sabaw nana kira yɔrɔ dɔ la ko Muhamadu, an fɛ ka fɛn dɔ fɔ an ye, fɛn min n'i y'a kɛ, Ala bɛ k'i fɛ, diɲɛ bɛɛ bɛ k'i fɛ. A y'a sɔrɔ kira dalen don, a tarabasɔrɔ ka wuli, a ko i tulo ma jɔ, n bɛna fɛn f'i ye, n'i y'o kɛ, Ala bɛ k'i fɛ, diɲɛ bɛɛ bɛ k'i fɛ. E k'i tulo ma jɔ dɛ. Ala kira ko sahaba kelen ma, siran Ala ɲɛ k'i tilen, ko Ala bɛ k'i fɛ. O ye tiɲɛ, tɛ tiɲɛ de ye? A ko diɲɛ mɔgɔw bolo ta kɔ, i ka baara kɛ, ko mɔgɔ bɛ tugu i la. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw deli, mɔgɔw t'i fɛ. Mɔgɔw tɛ delilikɛla fɛ abada. Karamɔgɔ ni min y'i sigi ko delili, soit ni min y'i sigi ko karamɔgɔya, karamɔgɔ bɛɛ fa ye Ala kira ye. Ala kira ye baaradenya kɛ ka muso furu Kadija. Ale Kadija ye ɲɔgɔn sɔrɔ baaradenya de la, sɛgɛndenya. Ɔ, ni min y'i sigi ko n ye karamɔgɔ ye, n tɛ baara kɛ, ni min y'i balo, i b'o sago fɔ. O tuma min ye n bila a gɛlɛma fɔli la, karamɔgɔ y'a gɛlɛma dɔn, ne yɛrɛ y'a dɔn, mais dɔw ma se k'a fɔ. Bon, minnu ma se k'a fɔ, kun foyi t'a la, olu de sɛmɛnen don faama dɔ la walima waritigi dɔ la. Ni sunguruba y'i balo waajuli la, sungurubaya ti bɛn, i b'o bɔ a la. Ni faama politiki mɔgɔ jugu y'i balo, politiki ko kuma mana wuli, i bɛ faamaw tanu walima i b'i dadi, o y'o bɔlen a la. O de la waajuli tɔ kɛra ko kira Muhamadu cɛ ka ɲi, kira Muhamadu ɲɔgɔnna ka jan, Muhamadu kun cɛ ka ɲi, Badiri kɛlɛ kɛra tan, a donna, a bɔra. Jɛnɛya ko kuma tɛ fɔ, sonyali ko kuma tɛ fɔ, janfa tɛ fɔ, dabalijugu tɛ fɔ, sabu n'i y'o fɔ, i mangoya. Ɔ, n'i mangoyara, u t'u ta di. Olu m'u ta di, e dun tɛ se ka fɛn k'i yɛrɛ ye. A ni ko tun fa i m'o ta fɔ dɛ. A kana jigin karamɔgɔ ninnu na koyi, u tɛ se baara kɛ. N'i ma mɔgɔ ta fɔ, mɔgɔ ta tɛ sɔrɔ. N'i ye Ala ta fɔ, a tɛ sɔrɔ dɛ. Mais n'i ye Ala ta fɔ, Ala ka jɔn jɔn dɔw minnu mago bɛ Ala la, olu b'a di. Nka minnu mago bɛ Ala la, kabi Ala ka diɲɛ da, olu bɛɛ ye fantan ye. Ayi, kabi Ala ka diɲɛ da, minnu mago bɛ Ala la, a bɛɛ ye dɛsɛbaatɔ ye. Ala ko yɛrɛ de bɛ ten, dɛsɛbaatɔ de cɛsirilen don Ala ko la. Fantanw, misikinɛw, se tɛ minnu ye, cogoya tɛ minnu bolo, wa Ala mago b'u la koyi. U ka dɔrɔmɛ 2 ani ka dɔrɔmɛ 10 dama, n'o farala ɲɔgɔn kan, u bɛ tilali kɛ fana. Bilayi, a kana jɔ a yɛrɛ la. Donc o tuma, fɛn min bɛ ne bila kuma gɛlɛn fɔ la, c'est à dire ne ko to k'a fɔ, ne bɛ lahara bɔlɔfurankɛ de ye. Kelen, n bɛ lahara woniw ye a n'a sira fara ni na kari faraw. Ne ti musow ye fiyewu, ne ti étage ye, ne ti diɲɛ damu ye fiyewu. Wa ni bɛ taa dugu o dugu la, n bɛ yafa ɲini musow fɛ minnu bɛ so. N ko n taatɔ filɛ yen dɛ, ni n seginna o don, an bɛ to ni maaya ye. N'i ma se k'i ɲɛ min d'a ma, n'a y'o minɛ, rendez-vous alijinɛ ye. N'a y'o bila, an ne ti ɲɔgɔn ye dɛ. Fo k'a dɔn ne mago bɛ min na, o de ye kaburu ye principal. Yan'o cɛ, ni fɛn sɔrɔla, an b'o minɛ. Ni foyi ma sɔrɔ, an jɛ bɛ ni fɛn bɛɛ ye kaburu dilanli kama. O tuma, n ka kuma gɛlɛn fɔ yɔrɔ fɔlɔ ye min ye, n jɔlen don n yɛrɛ la. Kelen, a filanan, hali n'i jɔ i yɛrɛ la, ni jogo ma ɲɛ, a ma ɲi. Bon, a ka gɛlɛn k'i jɔ i yɛrɛ la k'i jogo juguya. Mɔgɔ o mɔgɔ wulila ko fo n ka dɔ kɛ ka dɔ sɔrɔ n yɛrɛ ye, o kɔrɔ ye a tɛ fɛ ka sonyali kɛ, o kɔrɔ ye a tɛ fɛ ka namara kɛ, o kɔrɔ ye a tɛ fɛ ka delili kɛ. N'i tɛ fɛ k'o kɛ, i bɛ jɛ faden muso kɔ. N'i tɛ fɛ k'o kɛ, faden ka foro dabali, n'i b'o dabila. O tuma, n'i tɛ fɛ k'o kɛ, i bɛ kun n'i yɛrɛ ye. N'i kunna n'i yɛrɛ ye, i bɛ kɛ masa ye. O la, n delila k'a fɔ aw ɲɛna, n ko wajulikɛla masa, o de ye ne ye. Masa belebele, kalanden tɛ dɛ, ne y'a masa de ye. Wa wajulikɛla denmisɛnnin tɛ dɛ, ne ye denmisɛn ye, nka mɔgɔ ye san 18 sɔrɔ diɲɛ ko kɔnɔ, i tɛ denmisɛn o la. A masa de ye ne ye. Foyi tɛ n bolo, nka mɔgɔ min bɛ n kun, n b'o de don to nɔgɔlan kelen la k'o dun. N wasolen wasalen ka n sigi micro la ka a susu faamaw kun, n mago t'i la. K'a di moriw ma, n ka sira t'i la. K'a di dɔnnibaaw ma, k'a di bɛɛ ma, ka n kɔ don. I denmuso ko tɛ, n jɛn'a kɔ n kaburu kama. O tuma, gɛlɛman gɛlɛman in, pour ka fɔ f'i yɛrɛ ka jɛn ni kaso dɔ ye. O tuma, nin yɔrɔ nin na sa, karamɔgɔ, a y'a tile, n'o tɛ mɔgɔw bɛ tigɛ a yɔrɔ dɛ, parce que ne tɛ nin dabila. Ni ne y'an ta fɔ sisan, n ko Ala ko ten, e yɛrɛ k'i ta fɔ ko Ala ko ten, ni mɔgɔw y'a lajɛ, u bɛ tigɛ i la dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ tɛ ne fɛ, a ma ne lamɛn. Wa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kuma jugu fɔ ne ma, a tɛ ne dɔn. I bɛ mɔgɔ dɔw ye ka ne dɔgɔya, i b'a fɔ ko non, ko ɲini faw ye, mais o tɛ dɔw yɛrɛ. Donc o tuma, k'a yir'i la, ne ka kuma gɛlɛn in, o de ye kuranɛ kuma gɛlɛn ye. Ala ko jɛnɛ yɔrɔ ko la takarabu zina, n'approche jamais à l'adultère. Fɛn o fɛn bɛ aw surunya jɛnɛ, Ala ko haram. Kuma dumani, nɛgɛ kuma, tafe yɛrɛkɛli ani baro dumani wali cɛ fɛ, Ala ko nin bɛɛ ye jarabedenya ye. Kuranɛ ko fɔ ko ɲuman b'o la. Aw k'o jɛnɛ kɛ k'o ni mɔgɔ denw sɔrɔ, k'o ti fɔ ko baarajugukɛla bɛ jaraba kɔnɔ. Silamɛya cɛfɛn da a kɔnɔntɔnna, baarajugukɛla bɛɛ ye jarabeden ye. E ka mission tɛ foyi ye ka t'i sigi ɲɔgɔn ka foro dabali ka baara jugu don mɔgɔ ka bitigi da la. E ka firi min n'i tɛ wolo k'e ye silamɛ ye, k'o tɛ fɔ. Ɔ fatɔ o ni e na ja. E ka baara ye don o don ka nɛgɛsoni bila ka taa mɔgɔ ka foro la sɛmɛ dɔrɔn, ka taa baara jugu kɛ ka na. A fɔra ko forodonna kafiri ko karamɔgɔ yɛrɛ ko dɔnni taara ka kalan dɛ. A don y'a bɔ ye, walima ko wajuli tɛ nin yɛrɛ ye, wajuli tɛ yɛrɛ, parce que e ye min kɛ o don, fatɔ tɛ yan, o wajuli yɛrɛ de ye o. Ala k'an bɛ sɔn aw ma. Donc o tuma, n ka kuma gɛlɛn fɔ nin ye. Wa ne m'o gɛlɛman bɛ min na, mais komi ni mɔgɔ bɛ kɔrɔ, ni mɔgɔw bɛ sɔn ka taa, kuma bɛ falen de. O ye kuma taabolo yɛrɛ de ye, fo mɔgɔw k'o faamu. Ni mɔgɔ bɛ kɔrɔ, mɔgɔw bɛ ka sɔn, kuma bɛ falen. Ni fara kungo de ye, n'o tɛ dugu dɔ la, an b'a wajuli bɛɛ kɛ a kalama gɛlɛma. Yankaw bɛ n fɛ, n b'o dɔn. Wa yankaw ye faamu, n b'o dɔn. Wa n kanubaw don, n b'o dɔn. Wa somɔgɔw de don. Mais dugu minnu b'a ɲini k'an faga kɛnɛjala kan, n'an bɛɛ ɲɛ b'a la, walima faama minnu b'a ɲini k'an datugu sisan sisan, N'an y'olu sɔrɔ waajuli kɛ kɛnɛ kan, o ka jugu a bɛɛ ye. Bon, ni mɔgɔw sɔnna, kuma kan ka falen. Sariya b'a fɔ ko waajulikɛla ka mɔgɔw wele k'a fɔ a ye nin dabila, o ye fɔta ye fɔlɔ fɔlɔ. Filanan, n'u m'a dabila, i b'a fɔ a dabila, haramu don. N'u m'a dabila, i b'a fɔ sabanan, n'i m'a dabila, i bɛ jahanama kɔnɔ. A bɛɛ kun ye dabila ko de ye. N'u ko faama ko an y'a dabila, fa tɔgɔlen ko an sɔnna i ka kuma ma, nka an ma se k'a bila fɔlɔ, dugawu k'an ye. Aa, kuma bɛɛ a bila, i b'o bila a faamu sa. O la dɔw b'a fɔ ko karamɔgɔ dɔw ka kuma falenla. Kuma ma falen dɛ, waati de taara. Kuranɛ aya dɔ ko n'a bɛ surunya seli la, a ye dɔlɔ min dɔɔni dɔɔni. Aya wɛrɛ ko dɔlɔ min haramu ye. A bɛɛ kuranɛ kɔnɔ ye. A ma kuranɛ bɛ fila fɔ? Ayi, o don Ala de ko kira ma jɛnɛya haramu, sonyani haramu, namara haramu ye, ka na o bɛɛ minɛ mɔgɔw la yɔrɔnin kelen, ka n'a fɔ kun ko mɔgɔw bɛ dɔlɔ min min ko k'o dabila kun, a bɛ caya mɔgɔw ma. Ala taara n'a ye dɔɔni dɔɔni ka dɔlɔ t'u bolo ka waati kɛ, k'a sɔrɔ Ala b'a dɔn haramu don dɛ, fo ka dalilu jɔ an yɛrɛ la dɔlɔ min, fo dɔw ye muru kɛ ka ɲɔgɔn na, ka sɔrɔ k'a fɔ ko bi ko dɔlɔ min haramu ye dɔɔni dɔɔni. Ɔ, mais ni maa min ko non, ko Ala ko an k'a min dɔɔni dɔɔni, hali bi ko mɔgɔ ya kelen nka ne ma dɔn nin kala bilen. Aa, i ni kun dɔlɔ mɛ i bɛ jahanama kɔnɔ dɛ. Donc o tuma yɔrɔnin bɛɛ ka nin faamu, waajuli a daminɛ gɛlɛyaw bɛ na, mais fɔlɔ ye min ye, ka kuma mɔgɔw fɛ ni bonya ye. N'u y'a faamu, a banna. N'u m'a faamu, a gɛlɛya dɔɔni. N'u m'a faamu, a gɛlɛya kun. N'u m'a faamu, a fɔ a bɛ seli min na, u b'a dɔn jahanama kɔnɔ n'a ma jogo ɲɛ. A bɛɛ kun ye fɛn ka dilan koyi. I bɛ bagabaga de fo ka dilan. Ɔ, ni a ma se ka dilan, mais ni fa ma dilan, ni fa tɔgɔ ko dugawu k'an ye, i ta ye tiɲɛ ye. Aa, jogo ko kuma kan ka nɔgɔya sa. O de la karamɔgɔ dɔw ye tiɲɛ fɔ kerecɛnw ye, k'a fɔ bolitigiw ye bi, olu ka kɛnɛ ma sigi, kerecɛnw bɛna micro minɛ ko an da yɛlɛ, an b'i fɛ. I bɛ mun fɔ olu ma bilen? Kuma nɔgɔyara sa. Donc tuma sini ne ka ko karamɔgɔ ka yɛlɛma ye, ee, faamaw b'a wari jamu. Ayi dɛ, faamaw tɛ wari jamu. Ni mɔgɔw y'i faamu, i bɛ kuma falen. A b'a kɔlɔsi, ne ka waajuli laban min kɛra dugu kɔrɔ, ayiwa, dugu kɔnɔna camancɛ la, a kɛra komi baro de. Ah, nka min kɛra aw fɛ yan, an b'o kɛ baro dɛ. Min kɛra sokura la, o ma kɛ baro dɛ. Min kɛra mɔrila ginibilenni na, a ma kɛ baro dɛ. Min kɛra bɔda la, a ma kɛ baro dɛ. Mais laban in, o y'a sɔrɔ bɛɛ y'a faamu. An nana ni mɔgɔw ye baro yɛrɛ de la. Waajuli kɛra komi baro, komi du kɔnɔ kuma. I bɛ ka kuma dudenw fɛ, bɛn ni kɛlɛ bɛ se sabati cogo min. O tuma waajuli yɛrɛ de daminɛ ye k'a lafaamu de. N'a gɛlɛyara, i b'a gɛlɛya, mais a tɛ se ka gɛlɛya karamɔgɔ nafigi fɛ tant que ni yɛrɛ man ɲi. Wa anw bɛ min fɔ dɛ, i b'anw filɛ, o b'anw na o cogo la. Ala k'an bɛ sɔrɔ, ma Ala sago sago. Sagotigi Ala ye. Ɲininkali min tun bɛ an bolo ka tɛnku karamɔgɔ Badara Ali Sangare la, o tun ye nin ye. Karamɔgɔ, welekan laban ani dugawu. Ayiwa, bon, n ka welekan laban ye min ye fɔlɔ, ka bɛɛ fo, Banikɔkaw bɛɛ, ka f'u ɲɛna u ka wuli, u wuli kuma na, u k'u ka tafɛ ta. N'o tɛ, n'u m'u ka tafɛ ta, u bɛ bo ta. Bilahi, n'a y'o ta, a bolo bɛ nɔrɔgɔ. N'o nɔrɔgɔra, n'a ko ma ale ka fini nama wa ye dɛ. Kelen, sanu. Ni denmisɛnninw ye sanu ta, u bugɔrɔ kulonkɛ la, u b'a fara kulonkɛ minɛnw kan. Nka ni kilando y'a ye, ɲɛ tɛ da kan dɛ, a b'a dogo. Bamakɔkaw, Ala ye ne d'a ma promo de la, promo. N'a ye minɛ, a mago bɛ ɲɛ. N'a ye n bila, n bilali tɛ fɛn jɛ da la, sabu n bɛ ka n da in kɛ ni Ala de ye. C'est à dire, Ala de ye n bila a la, wa Ala bɛ ka n dɛmɛ a la. Wa place foyi tɛ Bamakɔ bolo a la, foyi la, foyi de la, foyi la. Dugawuko t'o la, wariko t'o la, i ye bisimila t'o la, i bɛ fɛn t'o la. Place tɛ Bamakɔ, Bamakɔ tɛ dɛ, place tɛ hali mɛlɛkɛw bolo a la, janko mɔgɔ. Sangare. Bon, o tuma place t'i bolo fɛn min na, fara o kan, i na tɔgɔ sɔrɔ. N'i bɔra la, a bɛ k'i ɲɛna i malolen bɛ na don dɔ. O tuma yan'a k'a kɛ cɛ ni mankutu tiɲɛni ye ten diɲɛ fɛ, ni mankan mana bɔ arajo la, ne bɛ nɛni fo ka kaseti bila. Ni foto mana ye dɔrɔn, dɔw yɛrɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ batiri kɔnɔ dɔw kan. Nka bɛnnakaw, ne b'aw fo, Duguninkɔrɔ quartier bɛɛ. Falakungo n'a nɔfɛ dugu bɛɛ n b'a fo. A kɛra n fɛ, mais aw kɛlen de fɛ o diyagoya, sabu aw de ye ne ye, ne de ye aw ye, ne de bɔra yan. Ne bɛ fɛn o fɛn na, an bɛ k'a fɔ ko musow ka sabali, dɔwɛrɛ tɛ o, ne b'a dɔn n ba tun bɛ cogo min na, a bɔra o fɛ yan de. Ni aw m'a lamara, a tɛ se ka ne fa ko ye. Aw ka lamara, o taara fara furuso lamara kan, Ala y'a sɔn ne de la. Bon, o tuma ne asulu ye yan de ye. Ni yankaw kɛra ne fɛ, surtout ne ba salen kɔ, u tilala ka minɛ minɛcogoba la. Aa, o de bonyana ma, parce que mɔgɔ dɔ bɛ se ka k'i fɛ, i ka mɔgɔw fɛ, i balolen ɲɛna, mais ni i ba sara dɔrɔn, a balima bɛɛ b'i janfa. N'i nana ko o ko la i bɛnna na, i t'i ɲɛ sɔrɔ o la, sabu i ba tɛ. Ne b'o mɔgɔ caman dɔn, u bɔra u bɛnna na ka t'u sigi dugu so kɔfɛ, u bɛ kasi la. A ko maa tɛ nka ko ne tɛ, ko nin tɛ se ka kɛ tan. Mais ne ba salen kɔ dɛ, aw de y'a bolo fila don ne kɔrɔ ka n dɛmɛ dɛmɛcogo bɛɛ la, ka n kanu kanucogo bɛɛ la, ka boli nɔfɛ cogo bɛɛ la, cɛkɔrɔba bɛɛ ani musokɔrɔba bɛɛ, ka fara denmisɛnw kan. O de ye bonyana ma. Wa ni n sera n ba kaburu la don o don, ne bɛ min fɔ a ye, Ala b'a dɔn. N bɛ kelen fɔ a ye k'a tɔ to lahara la. Ne b'a fɔ a ye, n ko awa, n ba, e de dan bɛ yan. N ko wa i salen dɛ, i ka dugu ninnu ne ye ne minɛ ni diɲɛ bɛɛ ye. Awa, i tun bɛ cɛlabato min kɛ ani i ye walidenladon min kɛ, awa, n b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a k'o kama, i bɔra dugu minnu na, Ala k'olu ban ma. Aa, dɔ b'i ɲɛna ko dilan i kɔfɛ, a tɛ se ka fɛn dilan dɛ. Bɛnakaw m'a fɔ hɔn, a sara tɛ bolo, mais a sara ye min ye dɔrɔn, k'a dɔn aw ye ko a ye minɛ. N'i y'o dɔn dɔrɔn, o tuma don o don n b'a dɔn k'a ka juru bɛ na. O de la an nana wajuli la dugu kɔnɔ, Falakungokaw taara ko yan ka wajuli ko, n ko aa, programme ɲaaminen don an bolo, a tɛ ɲa ɲa, nka an bɛ taa, an bɛ segin. Bilayi, n'i kun y'a f'u ye ko ne bɛ na bi, u ti da la. Falakungokaw bɛ yan, minnu ye wajuli ye, u bɛ yan, Burayiw bɛ yan, mais n y'a f'u ye, n ko n bɛ taa ka na. Ne kan ka, ne man ka maa nɛgɛ, mais ne kan ka aw ta kɛ. N ko a y'a to n bɛ taa ka na. Wa n nana dɛ. Wa ni se bɛ n ye, n y'o fɔ, n bɛ alijinɛso dayɛlɛ de k'aw cɛ ka don a kɔnɔ. N'a bɛɛ banna, n bɛ sɔrɔ ka datugu. N ko Ala ka kiti tɔ kɛ ka dugu tɔw kiti, aw ka dugu ne bɛna aw ka dugu tɛna kiti. Ayiwa, donc o tuma foyi tɛ fɛ, n b'a fɛ, n b'a ɲini Ala fɛ sa, Ala a k'i ka Alaya yɛrɛ kulu kama, mɔgɔ o mɔgɔ bi yan, hɛrɛ k'an bɛɛ ye, ka yafa an ma. Ala i ka dugu da ɲɛfɛ, i ka banikɔ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ala sago sago. Sago tigi ye Ala ye. Ayiwa, nin tun ye ɲininkali damadɔ ye ka tɛnku karamɔgɔ Ali Badara Sangare la. Waati min tun b'an bolo, o banna. Ne b'a fɔ a k'an bɛn ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛnɛ kan, inshallah. Ala ka waati wɛrɛ yira an na.